monsieur le maire ma Sirban Bachili ante yina feo monsieur le ministre Chorno Oumar Assi Diallo ko bayba mairie du district konnana anga foli monsieur Alema ka sori kebe sona ka dema bela jele fo amdalay asei aleni titibugu konnana nambora e Jalafara ka maire no e Seru Sako e kama fana fo ka wala mano ka Jalafara Sadula kamiye kay mara bela jele fo monsieur le maire Seru Sako ale sabiya la bit le gars na jani sanfela la babu soni amna adado Amadou Gassama ka fana fo ka wala mano domaine konnana fala bi anda yoro mancha sabula ma welele mamolo conseil des ministres ale no farkolo ina je ano kibaro di mi yanga ma welele ko kango farafina ka kawme saga do bala to bina sana yele kalanzo la o bara ana andado o labi no e gafagi ka saga nyefoli ke o la conseil des ministres ale lada time nga zenta kera juma no kunyo kunungoye nyala je somi me kulubani jena walube ko konnana sa ko nyama général d'armée Asmi Mbolo nyebla sebe o munga ga sharia ye u yolu dota ka jorodi mado ma ministre ga barakelo no barabolo dale u yuda do la sadak sekota na south sa ministre mbe beni kenya kuna ale conseil ministre la donia ka ira ka fo jekulu mun tumei na fo mako ader nord ko alebna na yelamani wati na ka ke agence nationale de la consolidation de la paix beni kenya sensini nyena molo jekulu ko sigi senga nga jabana kono ayira saka fo ko mi ader nord ye na le sigira senga kabni samba fla ani duru sa mars kalot letan fla no o sigira senga yele makanga do ola ale ko sigi kunya saga sigida munu yirwali baraw ke otnyo tumutu gawo ani kidaliye minye agence kuranye sano obnana sigi senga ni onyabla sharia sebe ira la ministre wage fe kungo conseil des ministres la o ya ira saka ko minye agence ader ko ni ale de mun chaman soro o degunde ato sa gouvernement re faleno alaka ke agence sisa mimina na yirwali bulura mali marabolo bela jilena minye beni kenya ko sisi inafo ben sebe sigiranga de bana ko no charte nationale o e minfo beni kenya ka sisi baraba mun mesaka ke yirwali ko na srafa sa sebe ale kormina na to sa yelma bana do ader atogoni akachuko na ka baraka chuko bela jilena saka saka ke sebe ngurai sebe mitalike mali fanta ani nani bela jilena ministre me sharia ko kuna sa ale ko mi kritikala munu be sharia de baga jokulu me no isiye uluka kuru konana na ni uzena sabule na mufana uluta ka sa abna na fulma sa ko commissaire de justice ulufara ye mawiye mamunu isiyo ga bara nyana ke ya sa bara saka tile to bina ka do fara a ulika jona chesiruka la inu mu no be ke kritikala ofasa saka o sinsi ayera ka fosa no ya soro mi ye isiyo yuluka se meta conseil de uluka sigidi se meta ministre fe mamunu fara fleur ulufara na o nyona soro mi ye commissaire de justice uluni ici commissaire de justice bela jile ka bara betalike kelena nga faranga milana ke alasa je kulukura ngoni alemna na sigi senga ya sega bara no sinsi ni nye noroblali obsaka no ya tugumina ici uluma u ka bara hukumu konnana ayira la fana ka foko minye abara nye aleni bara wada tebe ni be ala tsega bara wada ta ka foki bo ka tuguni bara infana abna ka sharia keregere no ni tabulu keregere no konnana ka sega faranga mbato sa utatu wonu bla tugo bela jile ministre de segi wasado ola to na no ekiri ministre mimbe ni alebe jamana bulma fango kuna aleni sirabanga ko bela jile kuna ale conseil des ministres la donia sharia semu ko sigide no senga février kalot le mugan wolo samba flantan duru no be talike minye mali meto ale ka baraka chugola andana saka foko miye mali meto ko ni sigira ni sebe miye maje chama yoro la gelew yoro la fofo yela makado ala ka kono fere ya satu mina yela mamunu be bi ani wati yela mani kololo munu be anga jabana ko na bi mali meto ka saka olubala jile fara abulu dala manufu nu bulu mina kisili ko fe sa miye fere kere no musaka saka ga blasra lu munu ga wati no wati ona fara ka bara ka ya sa bara saka kologriya to mina joro ko ta fa fere la sa conseil des ministres ale joro di mado ma premier ministre ka barakaro la contrôleur contrôleur général des services publics kuna sa o kara janaba sise ale ingénieur informaticien do ministre sombe jamana tsara bako la mali conseil général tamana set ka fe Algérie o kara contrôleur général de police batene uldubu kulubaliye
min ye ministre so be Sénégal kuna sa ale chargé de mission ta Zoumana Diarra no wele ko Togola ale ye Sénégal yi mami me sa no oluka no ministre ingénieur statisticien no ministre ka barakelo mbolo hugumu kona sa ministre manga jamana ndwara ta sirana wako kuna akoko ale tumbe krengrene ala tamala Norvège ka oluka faba kona na Oslo juengalo atletan kelena atletan fla kene sigira min ye songo min be nina ani songo min be beni lafiya la jamana kɛmɛ ani 50 kun be kɛnɛ nga ka hakili jagabɔ kɛ beni kɛrɛnya be se ka sigi cogo min na yiriwali kuntala be se ka sɔrɔ cogo min na baara in kɔnɔna an ka ministre n'o ye Ablaye Diop ye ale ye kuma ta Mali gouvernement tɔgɔ la ka ɲɛfɔli kɛ Mali yɛrɛ be ka baara minnu sigi sen kan bi ani Mali be ka fɛɛrɛ minnu sigi sen kan jamanaw fana ni ɲɔgɔn cɛ baara hukumu kɔnɔna na beni kɛrɛnya be se ka sigi cogo min na Mali jamana kɔnɔ ala la ni jamanaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Diop ka kuma tali fana senfɛ sa a ye baabu ta k'a yira sa k'a fɔ bi min ye jamana wɛrɛw ye olu kɔni kɛlen don ka na kɔkɔrɔma donni kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen wele kɛbɔ ma ka ɲɛsin anw ka jamanaw ma o waleya a y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn kɛnɛ in ale kɔnɔna na ministre min bɛ kuran ni jiko kunna ale conseil ministre ladɔnniya sa ko ni ala sɔnna ma ba Sénégali ale jɛkulu min sigilen n'o investi olu kan k'u ka jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen 64 sigi Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan ni juin kalo in tile 20 n'a tile 21 baara in bɛna sigi mun kan sabe k'a fɔ min ye majɛ caman de bɛ bi ba Sénégali n'o ye investi ye ale baara kɛcogo yɛrɛ la commissariat y'a yira sa k'a fɔ ko fo ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi a yira k'a fɔ ko u ni maa minnu yɛrɛ bɛ jɛ ka baaraw kɛ majɛ camanw bɛ yen degun fana bɛ bi o investi taabolo la o la sa baara hukumu kɔnɔna na ni jɛrɛ nana sigi sen kan mara bɛ cogo min bi o investi kɔnɔna na o mara bɛ se ka falen cogo min na min ye minɛn minnu bɛ yen n'u bɛ kuran ta ka kuran di ka kuran donni ka taa n'a ye yɔrɔ la o fana majɛ minnu b'o la degun b'o la waleya minnu fana bɛ sa n'o ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan ba Sénégal ka sa ba bɛ se ka bila kuwaji la cogo min na sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka kuwaji se jamana tɔw la sa o baaraw fana bɛ na kɛ fɛɛrɛ fana bɛ na sigi sa min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ba minnu sigira sen kan wulikajɔbaw ni projet baw bɛ se ka sigi sen kan cogo min na o kumaw fana bɛ na kɛ Bamakɔ lajɛ in ale senfɛ ministre min bɛ baarakɛlaw ka ko kunna a y'a yira sa k'a fɔ ko conseil ministre kɛnɛ kan ko olu tun bɛ taama la min ye diɲɛ seleke naani tɔgɔla baarakɛlaw ka jɛkuluba o ka jɛrɛ ta ko 114 na o kɛra Genève-kaw fɛ yen a daminɛna juin kalo tile fɔlɔ ka taa ba tile 12 san 2026 Sisi jamana kɔnɔna na sa a y'a yira sa ko jɛrɛ in senfɛ ministrew kɔni ye ɲɔgɔn ye hakili jagabɔw kɛra sa baarakɛlaw ka hakɛw n'u ka kow bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sigi sen kan cogo min musaka ni bɛrɛ minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen sigi sen kan baara ninnu senfɛ sa Mali ministre n'o ye Fasun Kulubali ye k'a ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ sa ka ɲɛsin Mali jamana ka ko lafilɛ cogo ma diɲɛ seleke naani kɛlen don ka maa kɛrɛnkɛrɛnnen min ci ka na an fɛ yan sa n'o o ye secrétaire général yɛrɛ ka maa cilen ye k'o ye sɛbɛn dɔ bɔ denmisɛnninw ka baara kan a y'o sɛbɛkɔrɔ kɔn k'o sɛbɛkɔrɔ lagosi k'a yira sa k'a fɔ ko o ye sɛbɛn minnu kɛ o ti sen kan sabula kamalen yɛrɛ a sen ma su Mali la a kuma ta a kana tiɲɛw lajɛ k'olu sɛbɛn ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna n'o ye colonel major Asaba Jalo ye ale fana taara sa dɛmɛjɛkulu maa minnu bɛ bɛrɛbɛrɛli kɛ n'o ye INPS ni Kanam ni a ɲɔgɔnnaw ye olu ka jɛkuluba min bɛ diɲɛ kɔnɔ n'o ye Cyprus olu ka jɛrɛ fana 40 tun bɛ ka kɛ ale Genève kelen kɔnɔna na ye baarakɛlaw olu ka hakɛw hukumu kɔnɔna na maa minnu bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka hakɛw hukumu kɔnɔna na maa minnu yɛrɛ bɛ baara la sa olu ka tɔbɔtɔli baaraw bɛ se ka kɛ cogo min na u ka denbaya bɛ se ka taa cogo min na Cyprus a ye ni kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban pewu Mali yɛrɛ fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen min sigi sen kan o danganɛmayara bɛɛ lajɛlen ɲɛna Asaba Jalo fɛ jɛrɛ in ale kɛnɛ kan ministre min bɛ baara ni baara dege kunna ale conseil ministre ladɔnniya sa k'a yira sa k'a fɔ ko jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tako 6nan n'o ye jɛkulu ye farafinna kɔnɔna na minnu bɛ baara dege ko sinsin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka sigi sen kan fɛɛrɛ in sa ale kan ka kɛ hakili jagabɔ fɛɛrɛ ye hakili jagabɔ min na to sa farafinna jamana bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min ka ko sigi sen kan hakɛw kɔnɔna na baara dege ni baara tali ni baara bilaliw ni baaraw kɛli ka denmisɛnninw dege baara la min bɛ se ka u kunnafan ko kuma bɛɛ lajɛlen bɛna sigi sen kan jɛrɛ in ale senfɛ ni ala n'a kira sɔnna ma ministre min bɛ yen n'o bɛ Sénégal kunna ale conseil ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko ale tun bɛ jɛrɛ belebeleba kelen kan Istanbulkaw fɛ yen Turki jamana kɔnɔna na sɛnɛkɛla jamana caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ye juin kalo tile 6 hakili jagabɔ k'o kɛ sɛnɛ taabolo kura ka kɛ ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye min ye manaw ye ale ni ɲamaɲamaw bɛ se ka bɔ sɛnɛko la cogo min na sɛnɛ hɔrɔn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na jamana mafalen caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ ko in kɛnɛ kan Mali ministre ale fana ye kuma ta sɛnɛ bolo min b'an ka jamana kɔnɔ bi fɛɛrɛ min b'an ka jamana kɔnɔ ani hakɛ min bɛ Mali jamana kɔnɔna na bi sabula sɛnɛkɛlaw kɛmɛ sadala maa 80 o de ka baara bɛnnen don sɛnɛ ma Mali jamana kɔnɔna na min ye Mali yɛrɛ sa jɔyɔrɔ min b'a bolo a n'a ka sɔrɔ bɛ taa min na sa sɛnɛ jɔyɔrɔ ye min y'o la o ye 40 ye donni minnu balo minnu bɛ ta ka taa kɔ kan ani suman minnu bɛ ta ka taa kɔ kan fana ni Mali bɛ minnu feere
Mali yɛrɛ sera ka miliyɔn 10 ani kelen min sɔrɔ sumansi la o kuma bɛɛ lajɛlen fɔra jɛrɛ in kɛnɛ kan babu in fana senfɛ sa Mali ale ni Turki jamana yɛrɛ y'u sigi ɲɛŋɛ ka hakilinaw falen sɛnɛko bɛ se ka don ba la cogo min na ani olu yɛrɛ ka fɛɛrɛ minnu bɛ sigi sen kan an ka mangoro ni pomme de terre min ye Turkikaw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ɲɛ b'o la kosɛbɛ u ni Mali bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ o la minisiri min bɛ kunnafoni ko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a fɔ ko kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali jamana kɔnɔ yan fɔ masa ko forum panafricain o tago fɔlɔ o kɛra Bamako juin kalo tile 3 ka taa kuncɛ tile 6 la baara in senfɛ sa k'u ye laɲini belebeleba kɛ laɲini min tɔgɔ dara ko Bamako kunnafoni Bamako hakilinaba in o bɛ tali kɛ kunnafonidilaw yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ cogo di kuntilenna kelen kɔnɔna na miirina kelen kɔnɔna na farafinna kibaruya sanuman bɛ se ka sɔrɔ cogo min kuma tɛ nin waati in na bɔlɔlɔ sira fana yakubalen don a ko la min ye kibaruya jugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na u bɛ se k'u bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na jɛrɛ in sa n'u y'a wele ko Bamako ka welekan in kɔni ye fɛɛrɛ belebelebaw sigi sen kan min bɛ se ka to sɔrɔ ko ta na sira fɛ kibaruya ko ta na sira fɛ bɔlɔlɔ siraw fana fɛ kunnafonidilaw bɛ se k'u jɔni yɔrɔ fin cogo min na min ye laɲini ye kɔni ale ye seleke 8 a ye o de ta laɲini laseliyalen o 6 o bɛ a ko kɔnɔna na minisiri min bɛ an ka jamana kɔnɔ sa kɛnɛya ko ta na sira fɛ ale conseil des ministres ladɔnniya fala ye ko min ye nin waati in na bana min b'an fɛ sa n'a ka jugu kosɛbɛ n'o ye dengue ye ko dɔ farala a hakɛ kan an ka jamana kɔnɔ jamanakuntigi ko sa k'an ka tangalaw matarafa yaasa an bɛ se ka kisi bana in ma cogo min na sabula bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye Bamako juin kalo tile 19 san 2026 secrétaire général du gouvernement Brahma Coulibaly chevalier de l'ordre national. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu o warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye créditw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da farikolo ɲɛnajɛ coupe du monde ko ta na sira fɛ tile 2nan baaraw bɛ senna hali bi kunun ko a yira k'a fɔ Corée du Sud ale kɔni buruna Mexique ɲɛkɔrɔ 1-0 Afrique du Sud ale ni Tchèque ta kɛra 1-1 ye Bosnie ale dasira Suisse-kaw fɛ 4-1 o kunun kelen in kɔnɔna na sa a yira k'a fɔ ko min ye Canada kɔni sa 4-6 ale y'o kɛ Qatar-kaw la Maroc ale ye se sɔrɔ Écosse-kaw kɛra 1-0 ye Brésil fana yi wasa do mi Haïti la 3-0 fana ko Haïti ma bɔ tulo na fiyewu jɔn wɛrɛ fara la kan Paraguay fana bɛ taa so a olu tɛ u garisigɛ lajɛ fɛn in na 0 point olu tɛ se ka taa yɔrɔ la n'a sɔrɔ kelen b'u bolo u tun bɛ se ka nimakara kɛ k'u sigi ka u jigida ko dɔ kan nka 0 point kɔni 0 point ta banna pewu olu tɛ se ka taa yɔrɔ si Turki fana 0 point ayiwa Turki min ye Haïti kɔni ye Brésil ye 3-0 kɛ ale la hakili la ka fɔ i ka caya ka bi 2nan don kunun sɔrɔ dɛ Vinicius Junior Australie ni États-Unis 2-0 ndulatan kolonba a ma diya hali dɔɔni a balontan kɔni kɛra kirikarakiri dɔrɔn ye Paraguay ni Turki fala ye o banna min ye Turki ale dasira 1-0 o ndulatan ne senfɛ sa a yira k'a fɔ ko min ye Paraguaykaw ka ndulatan na n'u ka 10 ye ale y'a bolo bila a da la ka kuma ja ka FIFA tɛ sɔn o ma u ye carton bilenman di ale ma sabula a y'i bolo da a da la ka kuma FIFA y'a yira sa ko ndulatira n'i bolo da i da la ka kuma o kɔrɔ k'i bɛ ka nɛni dɔ dogo walima i bɛ ka siya woloma kɛlɛ dɔ dogo yaasa bɛɛ dama ka kɛɲɛ i b'i dayɛlɛ ka kuma a bɛ dɔn o la i ye kuma min fɔ ni a lajɛra ja la k'a dɔn ni nɛni don ni min don a bɛ se ka dɔn nansara jamanaw kɔnɔna nin tɛ yen fɔlɔ nka FIFA kɔni y'a don a ka ndulaciw bɛɛ lajɛlen na Canada an bɛ se k'a fɔ nin waati in na ale ye 6 min kɛ o b'ale jɔyɔrɔ ɲɛ kosɛbɛ Maroc fana ale fana bɔra nimakara na nin waati la fala ye kuru 4 min filɛ nin y'a bolo o bɛ fisaya ma kosɛbɛ a ka cɛlu dasira kɛra maa 1 ye tuguni n'o ye Sabari ale min ye 1 don Brésil la
ale fana ye kelen don Écosse fana hakilila k'a fɔ o kɔni o fana jɔyɔrɔ o tɛ ka bɔ a nɔ na bisa n'o o ye kalo tile 20 ye groupe E ni groupe F olu kɔnɔna na ndolantan minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya olu de filɛ nin ye États-Unis ale ni Canada ani Mexique ndolantan ninnu bɛ kɛ o de kɔnɔna na bɛɛ sigilen don ka min kɔnɔ bi groupe E kɔnɔna na fala ye Allemagne ale ni Côte d'Ivoire ka ndolantan o bɛ kɛ ka bɛn anw ka yan nɛgɛ kanɲɛ 20 o de ma min ye Américains fɛ a bɛ bɛn nɛgɛ kanɲɛ 16 ma ale bɛ kɛ Toronto kaw fɛ Canada jamana kɔnɔna na groupe E kɔni kɔnɔna na bi ninnu fila la ni min sera o y'o tigi garisigɛ bonya n'a ye wa n'a kɛra fila ni bi ye fana o fila bɛɛ fana bɛ sɔn ka garisigɛ sɔrɔ ka taga 16e de finale ale la Curaçao 7 kɛra ale mina Allemagne fɛ fala ale ni Équateur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o bɛ kɛ yan nɛgɛ kanɲɛ 23 ale bɛ kɛ Arkansas kaw fɛ yen États-Unis jamana kɔnɔna na ni équipe fila bɛɛ lajɛlen b'a fɛ sa ka a ka kuru fɔlɔ sɔrɔ yaasa ka se ka bɔ nimakara na nin ko in na min ye Pays-Bas ye ale ni Suède nin fana ye ndolantan dumanba ye nka ale bɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ fu waati o ndolantan in o bɛna kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kansas kaw fɛ yen n'o ye États-Unis ale jamana kɔnɔna na Suède ale kɔni jɔyɔrɔ ka ɲi nin waati na sabula k'a jira k'a fɔ sa n'ale sera ka Nɛrɛlandɛw kɔni se sɔrɔ olu la fala ye o b'ale ka taali sɔrɔ a ɲɛfɛ kosɛbɛ min ye Tunisie ni Japon ye groupe E kɔnɔna na o fana kan ka kɛ nɛgɛ kanɲɛ 3 waati o kɔni o b'a sɔrɔ anw dara ka ban o ndolantan o yɛrɛ ye sini de ye o sini sɔgɔmada joona tɛ yan ale bɛ kɛ Mexicains fɛ yen nka a fana nafa ka bon kosɛbɛ sabula Hervé Renard ale nalen min filɛ nin n'a sɔrɔ a bɛ se ka mɔnɔbɔ ko la ka ni kura fiyɛ Tunisie la cogo min na an na o ye Maroc fala ye Maroc jɔyɔrɔ ɲɛna CAF ka sen na classement na a kɛra jɔyɔrɔ 5nan ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin jɔyɔrɔ in a fisara Maroc ma kosɛbɛ sabula a ye fila ni bi min kɛ ni o don ko Brésil ye a ye Brésil jɔyɔrɔ ta caki Brésil bɛ 6nan la ale bɛ 5nan na bi kabini san 1994 san Maroc tun ma nin jɔyɔrɔ in ale sɔrɔ FIFA ka classement la sɔɔni san an b'an ka maa welelen olu bisimila. Rentrée académique 2026-2027, votre avenir commence ici. Chers yeux, le plaisir de vous annoncer l'ouverture des inscriptions pour l'année académique 2026-2027 en licence, master et doctorat. Rejoignez une institution engagée dans l'excellence académique, la recherche et la formation de leaders capables de relever les défis de demain. Comme formation disponible en licence, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 25 000 francs CFA. La formation pédagogique est de 300 000 francs CFA. Quant au master, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 51 000 francs CFA. Et pour la formation pédagogique est de 500 000 francs CFA par an. Enfin, le doctorat, le frais d'inscription et de scolarité annuelle est de 65 000 francs CFA. Comme formation pédagogique est de 1 200 000 francs CFA. Les places sont limitées. N'attendez pas la dernière minute pour garantir votre admission. Une seule adresse à retenir, rectorat UPAFA Sotuba à Seya, près du monument de la Victoire. Faites le choix de l'excellence. Construisez votre avenir. Inscrivez-vous dès aujourd'hui pour la rentrée académique 2026-2027. Université africaine franco-arabe UPAFA, ensemble vers le savoir, l'innovation et la réussite. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ
ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Ayiwa client aw bɛɛ lajɛlen ma, aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa i ka se k'i yɛrɛ ye mun ye a nana kun jumɛn na? CAFAG an ye CAF Conseil africain franco-arabe pour la promotion des grades. CAFAG nana baara min na a nana sɔrɔ vide kun bɛ CAFAG nana sɔrɔ système koro de kun b'an bolo o ye CAMES ye. O système koro ni Faransi a bɛ Faransi ka baara de la. Donc CAFAG nana kana promotion kɛ k'a jira k'a fɔ a nana transition waati k'a jira k'a fɔ an k'an yɛrɛ ta kalan yɔrɔ fan fɛ baara minnu kɛra farafinna CAFAG bi bada a bi jɔyɔrɔba di baara ninnu na i n'a fɔ an ka farafin baara yɛrɛ a ye valeur di an yɛrɛ ka baara ma parce que an ka baara caman bɛ yen farafinw ye baara caman kɛ u y'a sɛbɛn mais a ko ma dɔn tubabuw ye a caman u y'a caman u ma sɔn k'a caman développer mais CAFAG nana ka na baara ninnu bɔ kɛnɛma k'a jira mɔgɔw la k'a fɔ an y'a yɛrɛ ta dɔnni yɔrɔ fan fɛ an bɛ se ka baara caman kɛ an bɛ se ka baaraw fana bila ba la pour que farafinw bɛɛ bɛ se ka développer farafin bɛ se ka développer an yɛrɛ ka baara la parce que baara min bɔra kɛnɛma fɛn minnu bɔra importer tubabuw ka yɔrɔ la an tɛ se ka développer an culture tɛ donc CAFAG nana jira k'a fɔ an yɛrɛ ka sɛbɛnniw an ye sɛbɛnni minnu kɛ bamanankan na an ye sɛbɛnni minnu kɛ russikan na ani chinois CAFAG nana kana valeur di baara ninnu ma pour que k'a jira k'a fɔ an ka hakiliya don an ka culture don an ka tradition don an ka anthropologie don et pour que farafin k'a yɛrɛ ta ka se ka fɛn caman k'a yɛrɛ ye quoi. Aw sigilen don cogo di aw bɛ baara kɛ cogo di parce que n'i ko ko CAMES n b'a dɔn k'a fɔ maa kalannen mura ye maa caman bɛ se k'a fɔ a sigilen don min parce que n'i ye dɔ in na i b'a sɔrɔ faransi kan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na ani maligasiw olu de bɛ ale kɔnɔna na mun ye kalamɔgɔbaw ye olu de bɛ mɔgɔw yɛrɛ ka diplôme la ko dɔn k'a fɔ k'i kɛra cogo di a bɛ baara kɛ cogo di jamana joli b'a kɔnɔ? CAFAG alhamdulillah sisan jamana 30 de bɛ sisan jamana 30 CAFAG ka baara jamana 30 min b'a la an ka baara ye min ye ka surtout ka promotion grade i n'a fɔ mɔgɔ minnu ye doctorat sɔrɔ u kan ka grade wɛrɛw sɔrɔ grade doctorat kɔfɛ n'i ye sɛbɛnni kɛ n'i ye sɛbɛnni caman kɛ i bɛ se ka kɛ maître assistant ye i bɛ se ka maître de conférence ye i bɛ se ka kɛ professeur titulaire ye o grade 3 o b'an bolo an b'o di mɔgɔ minnu ye sɛbɛnniw kɛ parce que doctorat kɔfɛ n'i ma sɛbɛnni kɛ i tɛ se ka kɛ enseignant chercheur ye n'i y'a mɛn u ko docteur ye enseignant chercheur parce que a ye sɛbɛnni caman de kɛ o sɛbɛnni ninnu publication a fɔ a ka k'i yɛrɛ ta professeur effectivement fo a tigi yɛrɛ parce que anw bɛ copier coller de kɛ sa ka ca denmisɛnninlakaw ka copier coller de ka ca effectivement ɲinini ninnu bɛ i yɛrɛ ka halalaya de yira i ka dɔnni sira fɛ i bɛ se ka min ɲɛfɔ fan bɛɛ fɛ k'a sɔrɔ hali ma i yɛrɛ ka gafe dɔw ta k'o dayɛlɛ effectivement parce que o de ka ɲi parce que an ka CAFAG bi ancien chercheurs a b'u encourager u ka taa an ka bourses kɔnɔ u ka taa baara originaliw baara minnu olu yɛrɛ y'a kɛ u yɛrɛ ma u bɛ taa enquêtew kɛ k'an ka tradition ni an ka culture an danbe k'o sɛbɛn CAFAG bɛ valeur dɔ de ma CAFAG bɛ bourse yɛrɛ di farafinw ma minnu bɛ taa bourse kɔnɔ parce que ka déplacer ka taa bourse ka taa baaraw kɛ a ka gɛlɛn kosɛbɛ donc CAFAG bɛ bourse di farafinw ma u ka taa an ka bourse kɔnɔ ka taa sɛbɛnniw kɛ ka taa an danbe sɛbɛn ka taa an ka culture sɛbɛn ka taa an ka tradition sɛbɛn o sɛbɛn ninnu ancien chercheur bɛ se ka publier u b'a publier journalu la revue scientifique donc n'i ye sɛbɛnni 2-3 kɛ i bɛ grade 1 sɔrɔ n'i ye sɛbɛnni 3 wɛrɛ kɛ o kɔfɛ san 2 san 3 kɔfɛ grade 2nan bɛ d'i ma san 6 kɔfɛ n'i ye sɛbɛnni fana kɛ a k'i yɛrɛ halalata ye f'a ka dɔn k'a fɔ ko n taara kɛnɛ yɛrɛ kan ka taa Segu mangoro lajɛ k'a ɲɛ ka sɔrɔ ka sɛbɛnni k'a da aw ma effectivement mais n'a y'a ye sa ko fala i t'a dɔ dun oui c'est ça o de problème parce que en réalité copie-coller ni a bɛ se ka dɔn a bɛ dɔn parce que mɔgɔ caman bɛ yen u taara fɛnw dɔw sɛbɛn i b'a ye caman bɛ yen u ye doctorat sɔrɔ mais
i b'a ye u bɛ diplôme de jira mais n'i y'u jira ni y'u ɲininka ko i ye sɛbɛnni min kɛ n'a jira n na u t'a bɔ kɛnɛ u b'a don tiroir min y'a to i ye diplôme sɔrɔ u t'a bɔ kɛnɛ parce que u ta tɛ u halal tɛ u taara dɔ ta de ta ka copier u y'o présenter après u tɛ se ka bɔ kɛnɛ ma parce que n'u y'a bɔ kɛnɛ a bɛ dɔn k'a fɔ ko olu ka baara kɛ o de ka ca kosɛbɛ. mais e ka kuma b'a jira k'a fɔ ko kafagi danfara bɛna kɛ min ye ni kamasi cɛ a bɛ komi sisan école karamɔgɔw ni ɲininikɛlaw dɔrɔn tɛ ani minnu bɛ denna fila la n'u bɛ kanw yakuba n'u bɛ sɛbɛnni ɲini n'u ni fɛnw kɛ n'olu fana sera ka sɛbɛnni kɛ olu bɛɛ bɛ se ka don a la wa. o bɛɛ bɛ se ka don a la parce que farafin kafagi nana ka na valeur di an farafin minnu ye sɛbɛnni kɛ an ka danbe la an ka kan na bamanankan ani kan wɛrɛw farafinkan minnu ye sɛbɛnni k'a la surtout fɔlɔw yɔrɔ fan fɛ minnu taara burusu kɔnɔ ka taa yiriw sɛbɛn ka taa ko développer kafagi bi valeur di ninnu de ma parce que farafinna dɔnni bɛ yen an ka burusu kɔnɔ dɔnni bɛ yen u b'a fɔ ko an ka mɔgɔw ma faamuya mɔgɔ hakili la mɔgɔ min ma se français la dɔnni t'i la français tɛ dɔnni ye français ye kan de ye ala na ni dɔnni ye ala ye dɔnni bila cɛmancɛ la a ko kanw kana dɔnni ta kanw bɛna bamanankan bɛna français bɛna chinois bɛna kanw bɛɛ bɛna dɔnni ta donc dɔnni ye kelen de ye dɔnni min bi mali la o de bi français o de bi amérique o de bi chine a bɛɛ dɔnni kelen de mais kanw min bɛna dɔnni ta kanw de tɛ kelen donc il faut k'an k'o faamuya bamanankan na dɔnnibaga minnu b'an bolo burusu kɔnɔ yiri dɔnni minnu ye yiri dɔn olu ye yiri dɔn an bolo olu ye docteurs de parce que u bɛ mɔgɔw furakɛ ni mais olu ka sɛbɛnni ka suma de mais effectivement u ka sɛbɛnni ka sɛbɛn mais il faut que an ka gɛrɛ u la an k'u dɛmɛ u ye minnu kɛ an k'u sɛbɛn an bɛ se ka sɛbɛn ko k'a la a bɛ se ka kɛ bamanankan na et puis n'an y'a sɛbɛn an yɛrɛ kan na an bɛ se ka traduire anglais la an bɛ se ka traduire chinois na an bɛ se ka traduire japonais na ce qui est très important olu ka dɔnni u bɛ ka baara caman kɛ n'i y'a mɛn burusu kɔnɔ bi mɔgɔw tɛ ka sa joona banabagatɔw u bɛ ka furakɛ ni olu kun tɛ parce que dɔgɔtɔrɔ n'i ye burusu kɔnɔ lajɛ dɔgɔtɔrɔso man ca i bɛ burusu kɔnɔ kelen i b'a ye dɔgɔtɔrɔso a tɛ tɛmɛ 2 kan mais dɔgɔtɔrɔba ye min ye dɔgɔtɔrɔw caman bɛ yen mais an tɛ valeur d'u ma o ye an ka dɔnnibagaw docteurs minnu bɛ mɔgɔw furakɛ yiriw la olu ka ca burusu kɔnɔ olu de bɛ ka burusu kɔnɔ mɔgɔw sauver olu bɛ k'u sauver plus de olu ka baara u bɛ ka baaraba u bɛ ka jɔyɔrɔba jɔ fɛn u ka jɔyɔrɔ ka bɔ burusu kɔnɔ ni olu kun tɛ bi burusu kɔnɔ mɔgɔw vraiment a caman bɛ yen u kun tɛ balo quoi donc olu ka baara ninnu an taara ka taa olu de ɲini ka valeur d'u ma ka jira u la k'a fɔ olu ye docteurs de ye olu ye docteurs de ye parce que olu ye farafin docteurs de ye olu ka sɛbɛnni ninnu an ye olu de développer kafagi bi baara kɛ n'olu ka sɛbɛnniw de o de kama an ye kafagi ye san o san a bi événement préparé jamana kelen na an ye dɔ organiser Niger an y'a organiser Tchani Togo la président an y'a organiser Tchani Togo la ka valeur di ka doctorat di Tchani ma parce que ale ye Niger libéré ka tila k'a di Niger dɔnnibagaw ma a bɛ mɔgɔ dɔnnibaga 70 bɔ an ye doctorat d'u ma parce que an y'a jira u la k'a fɔ olu kama san 50 kɔfɛ n'olu kun tɛ an kun tɛ kalan dɔnnibaga c'est à dire farafinna kalan kun tɛ kɛ dɔnni kun bɛ tunu olu ka an ye valeur d'u ma k'a fɔ an ye docteur ye bi n'i y'a mɛn an ye docteur olu de baara kɛ olu de fondation kɛ olu de baara olu ye baara minnu kɛ o résultat de y'an kɛ docteur ye bi donc an nana mali la fana an y'a ɲɔgɔnna kɛ an ye président Goïta an ye doctorat d'ale ma après an y'a di imamu ma docteurw an ka dɔnnibaga minnu bɛ burusu kɔnɔ an y'a d'u ma an taara Burkina an y'a kɛ ten an taara Cameroun an taara Gabon an taara yɔrɔ caman na an y'o kɛ nin bɛɛ Mali ka produit kafagi sinsinna Mali de la an bɛ ka Mali de feere à l'international mɔgɔw ye Mali dɔn à partir de la kafagi togo la parce que an y'a jira la k'a fɔ Mali ye dɔnnibaga dugu de ye parce que université fɔlɔ min tun bɛ Afrique o de Tombouctou ye donc an y'a jira la k'a fɔ dɔnni bɛ Mali la mais il faut k'an ka valeur di dɔnnibaga n'an kɛra an yɛrɛ ta ye sɔrɔdasiw y'u yɛrɛ ta o ye sɔrɔdasiya yɔrɔ fan fɛ mais an fana dɔnnibaga an fana
à partir de kafa an fana y'a yɛrɛ ta an y'a jira la k'a fɔ il faut qu'an ka yɛrɛ ta dɔnni yɔrɔ fan fɛ k'a jira k'a fɔ vraiment dɔnni b'an yɛrɛ ka dugu la avant que tubabu kana an yɔrɔ dɔnni bɛn an ye valeur dɔ de ma sisan. An b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna ko ani kafagi président de bɛ ɲɔgɔn bolo bi kafagi ale ye jɛkulu ye min bɛ an ka kanw sinsinni ni u yakubali ani an ka dɔnniw latali sanfɛ faransikan b'a la min ye arabukan o fana bɛ a la nka ne bɛ fɛ k'a dɔn yalama bi na baara in hukumu kɔnɔna na aw bɛ mɔgɔw sugandi cogo di ka jɔyɔrɔ in di u ma yalama aw de wuli ka s'u ma wa u bɛ ɲinini de kɛ ka se aw ma u na n'u ka baara de wa a bɛ kɛ cogo di pour que ka se ka doctorat ni fɛn ninnu sɔrɔ. An bɛ min kɛ san o san an bɛ session de organiser session u b'a fɔ ma session ordinaire an kun ye extraordinaire dɔ organiser san 2 kɔfɛ Mali la an y'a tɔgɔ da président tɔgɔ la an y'a jɔyɔrɔ an y'a bonya di président Assimi Goïta parce que ale de sɔrɔsiya libéré farafinna parce que n'i y'a mɛn farafinna y'a yɛrɛ ta parce que o b'an bolo an bɛ évaluer chinois kan na n'i ye kalan kɛ Russie an bɛ évaluer Russie kan na n'i ye kalan kɛ bamanankan na an bɛ évaluer bamanankan na donc an ye valeur di kan parce que dɔnni kan bɛɛ ma parce que dɔnni ye kelen de ye donc parce que n'i ye dɔnni traduit i ye dɔ bɔ a nafa la o de y'an ka taabolo o de kama an ye valeur d'u ka kan na an ye grade d'u ma an ye maître de conférence d'u ma maître assistant ani professeur tutélaire an y'a d'u ma a diyar'u ye docteur dɔw bɛ yen yan nɔ an ye ophtalmologie docteur dɔw bɛ yen Mali la n ye furakɛ min ɲɔgɔn tɛ Mali la ale u tun ye kalan kɛ Maroc de mais Mali la u ma se ka grade d'u ma alors que bɛɛ bɛ taa yɔrɔ hali ni fɛn ɲɛta problème b'u bolo u bɛ segin ale de ma yɔrɔ mana gɛlɛya sɔrɔ olu bɛ segin ale de ma u bɛ taa nɔfɛ ale bɛ opération kɛ mais a nana a y'a ka problème fɔ a ye a ka diplôme ci ka a ma jɔyɔrɔ sɔrɔ n'a ye a ma jɔyɔrɔ sɔrɔ a ko vraiment ale ye koba kɛ Mali la mais u ma ale dɔn mais an taa n'a ye Gabon parce que an ye session min kɛ Gabon an taa n'u ye an ye grade d'u ma an ye professeur tutélaire d'a ma k'a jira la k'a ye baaraba de kɛ a ye min kɛ vraiment a ka dɔgɔ minnu y'a kɛ farafinna donc an y'o d'a ma a nana a y'a vraiment clinique b'a bolo a bɛ baara la u ka ca kosɛbɛ donc c'est pour montrer que vraiment nin ye dɔnni hɔrɔnya de c'est à dire an ye hɔrɔnya ta dɔnni yɔrɔ fan fɛ an bɛ ka exemple de Mali bɛ ka exemple de diɲɛ bɛɛ ma k'a jira k'a fɔ farafin kalannen don farafin kalannen don. Diɲɛ sigilen don sira mun kan i b'a dɔn k'a fɔ nanzaralaka ninnu ka dɔnniw kalan sɛbɛnw dicogo fangaba b'u la an ka farafinna jamana ninnu kɔnɔ kuma tɛ tubabukan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na aw ta in bɛna se ka lakodɔn olu ta kɛrɛfɛ cogo di ou bien lakodɔnni bɛ kɛ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ sira jumɛn fɛ ni aw bɛ se ka nin baara in kɛ k'aw sanga u ma bi. Anw fɛ yan faransikan de fanga ka bon kosɛbɛ. Effectivement yanɔ ne conférence dɔ organiser jamana dɔ la u ko ne an ma ko o jamana kun ma kafa gouvernement dɔw bɛ minnu bɛ faransi ka jɔnya la olu ma se ka lakodɔn mais ni farafin yɛrɛ y'i lakodɔn o ye koba de ni farafin y'i lakodɔn i kana minnu tɛ jɛ ko dɔndɔn bɛ kɛ olu bɛ boli nɔfɛ tuguni an bɛ ka baara min kɛ an bɛ ka kɛ farafinya de la an bɛ ka jira parce que farafin sɛgɛnna kosɛbɛ farafin sɛgɛnna farafinya yɛrɛ kɛra bana de ye sisan. parce que bina aw ta ni aw ka jɔnjɔn ni kamɛsi jɔnjɔn Mali gouvernement ni jumɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi na. sisan kamɛsi de parce que kamɛsi bi Mali la a bɛ san 50 bɔ olu ye tubabuw de nana n'a ye kamɛsi Niger u y'a créé Niger de u y'a créé Niger chambre dɔ kɔnɔ o kɔfɛ a kɛra association ye adhésion nana jamanaw donna na après Mali yɛrɛ kun b'a la Mali bɔra Mali donna na Mali bɔra Guinée donna na Guinée bɔ hali Niger yɛrɛ a tilala Niger parce que Guinée dɔ ko ne ma Guinée ale kun ye ministre de a ko ne ma ko olu Guinée donna kamɛsi dilannen u kɛlen ka créer Niger Guinée donna na mais a ko ne ma min kama Guinée bɔra la Sékou Touré waati parce que Guinée kun t'a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ parce que u kun bɛ ka grade di u kun bɛ ka di mais u kun tɛ ka Guinée u kun tɛ ka fɛn di Guinée parce que Guinée mɔgɔw kalanniw kun bɛ taa Russie de to mɔgɔ bɔra Faransi ale o b'a d'a ma mais mɔgɔ minnu bɔra jamana wɛrɛw u kun t'a d'u ma o de kama Guinée kun bɔra a la Mali fana kun b'a la Mali fana kun bɔra Mali tila ka don a la donc adhésion don mais an fana bɛ min ɲini inchallah ne bolo an ka président y'a faamuya kosɛbɛ ne bolo
jamana ni président ni gouvernement sera ka a famia ka décret présidentiel ka ko la ko don ala we ba yira ka fo bebi na boli Mali ko fe parce que Mali produit do Mali de bina sango so parce que abona bebi farafina munu ye yamaria dika aw la ko don ka barake oui Gabon ne antalen salon Gabon président anya ke Gabon président Togola Gabon président ya en Kombe où il y a reconnu, le gouvernement a reconnu, ou Kafag ani Kames a Bekelen. Donc, il y a reconnu, il y a une conférence bac, il y a gradé de Gabonoma, il y a Douma, où il y a des femmes, où il y a placé Dama, et puis où il y a deux ou Kawaluka. Président Mousso, Gabon, président Mousso. Ale fana muso fila b'a bolo dɛ ouais to ne bolo muso a bɛ se muso fɔlɔ Gabon président muso fɔlɔ an ye doctorat honorifique fana d'a ma a diyara ye kosɛbɛ ale participe parce que président kun tan kun t'a bolo mais a y'a muso bila kana kɛnɛ kan an ye doctorat honorifique di muso ma a y'a participer a ko vraiment ko olu bɛ Mali fɛ kosɛbɛ parce que Mali ye danbe dugu de ko Mali de farafin libéré olu min bɛ ka kɛ Mali la a diyara u ye kosɛbɛ et vraiment olu bi sira kan fana olu fana bi sira kan parce que Gabon kun bɔra francophonie na mais Gabon quand même u bɛ ka Mali lajɛ fɛn fɛn bɛ bɔ Mali la u b'a minɛ ni barika la. Professeur an b'a dɔn k'a fɔ dɔnni sira ka ca an ka kantigiw bɛna na u yɛrɛ sɔrɔ na cogo di marakakan fɔlɔ filakan fɔlɔ miyankakan fɔlɔ par exemple sa dɔ bɛ yen a bɛ Kucala kolo kɛra cogo cogo a t'ale kamana quoi wa bagan kɛra cogo cogo a bɛ se k'a tugu o n'a ka dɔnniya olu n'u ɲɔgɔnna a bɛ se ka olu lakodɔn cogo di ka se ka ni jɔnjɔn di olu ma olu talentigi minnu b'an ka bamanan dugu ninnu kɔnɔna na ani an ka kɔrɔlen tigi ninnu olu bɛ se ka lakodɔn cogo di yaasa u fana ka se ka sɛbɛnni kɛ u kana to kuma dɔrɔn ma ten sɛbɛnni tɛ ka kɛ k'a mara siniɲɛsigi ɲɛ. Oui, n'an bɔra olu caman kalama an bɛ min kɛ an bɛ mɔgɔ bila ka t'u yɔrɔ ka t'u ka taa u ka kan sɛbɛn ka valeur d'a ma n'a y'a sɛbɛn n'a y'a ye cɛkɔrɔbaw don minnu ye baara kɛ san 50 san 30 u ye baarabaw kɛ an bɛ doctorat honorifique d'u ma parce que an b'olu jate docteur farafinna docteur parce que doctorat ye min ye o i n'a fɔ e ye sɛbɛnni kɛ f'i ye résultat sɔrɔ i ka baara la a jaabi bɔ o de ye doctorat ye e ye sɛbɛnni dɔ kɛ f'i ye jaabi sɔrɔ a la i n'a fɔ i ye sɛbɛn a ye nɔ bɔ o de ye doctorat ye donc an bi mɔgɔ minnu ye baara non aw fana bi sira kan parce que doctorat nana yɔrɔ min mɔgɔ minnu ye u ka baara yɔrɔ fan fɛ ni e ye journaliste ye e ka baara la i ye nɔ bɔ i kan ka kan ni doctorat ye e ma ye an ka mɔgɔw bɛ taa an ka dɔnkilidalaw bɛ taa Angleterre u bɛ taa doctorat ta ka d'u ma ko parce que u ye baara kɛ dɔnkili la et fait alors que an ta UNESCO a bɛ ta ka d'u ma mais an dun dɔnnibagaw don min docteurs don minnu ye baarabaw kɛ aw fana journalistes minnu ye mɔgɔ bɔ fili la aw kan ka kan ni fɛn ni doctorat ye donc o de y'an ka baara ye k'a jira k'a fɔ fɔlɔ la farafinna kun tɛ se ka titre ta ka di titre bɛɛ bɛ bɔ tubabula de mais an nana an ko non an y'an yɛrɛ ta tradition waati an ko tradition nana ka na dɔnni hɔrɔnya an ko an fana an y'a yɛrɛ ta an bɛ se ka titre ta k'a di parce que an ye farafinw de et puis an ye farafinw ye an kan ka an man k'a fɔ ko titre bɛ bɔ parce que an ka farafinna titre fɛn fɛn bɔra tubabula valeur b'a la alors que an yɛrɛ an bolo an tɛ se an man kan ni an ka titre tigi caman fana tɛ baara kɛ dɛ u tɛ baara kɛ u b'a ta ka u b'a d'u ma dɔrɔn parce que u ta ye min u bɛ karavati dɔrɔn de u bɛ tubabuw ka jɔnya kɛ et puis tubabuw fɛ n'i ye jɔnya baara kɛ tubabuw la a bɛ titre ta ka d'i ma. mais est ce que aw ni yan ministre kumana ou bien premier ministre kumana kalan ministre est ce que aw n'u kumana u ye hakilinaw yira aw la min bɛ se k'a to don nataw la aw n'u bɛ sigi ka kuma nin ka se ka lakodɔn komi jamana wɛrɛw bɛ k'a dɔn a dun sun bɛ Mali yɛrɛ de kɔnɔna na yan. O la ne bi don min an ye Kafag dayɛlɛ gouvernement o y'a sɔrɔ Choguel kun ye premier ministre ye u ye représentant bila ka na Kafag dayɛlɛ o kun ye ale ye premier ministre remplacé o y'a ko Isaka Jara ale de nana
que gouvernement remplace un kafag dele malna c'était officiel anani recteur université Bamako ya Seba Traoré qui était professeur Alekouyen recteur Diabet Bamako là université Bamako ani mo baw nana député ou nana mo chaman anya dele au kofe premier ministre kuramina na docteur Abdoulaye Mega anye chise yenno anye kuredi ko amba fika yi mais ma rendez-vous dans ma folo mais pour normalement anga suhe mi anga rencontrer kanga tableau foyer parce que nama sega nous ama na ya rencontrer na ya nga ko famia am bulu ka baladela am nu ko balana et puis am ci fana blakata président ma pour que parce que jamna woro président ya rencontrer Gabon président rencontré, Jamna Woro a rencontré, Niger a rencontré, mais encore Malaire. Ou Maseka a rencontré. Enfin, peut-être le modo de Bika sera Dagny, peut-être toi. Ouais, tu es toi, modo, un tas de mominudo, mais on Bika a bloqué, ou t'as fait un guerre sans faire là. Mais ça fait la banque là, ou y a un soutien Kosovo. Un président y a un soutien, mais il faut qu'un guerre là. Effectivement. Akan nafanya jamana kono parce que doni te foyi na bi kele mulo effectivement fika mo la bo kalama mo ka soro u ga sika baraka ni ayi an ya ka fo aw sisino no franciscani arabu kanga o to ko de photo wa ou bien o lawla kamadi amawula parce que yero franco arabe oye malika culture parce que lycée folo min jola tumutu a jona ni franco arabe de ne fayre kalanke tumutu lycée université na donc a d'abord franco arabe de muna franco arabe parce que malla an bursu ko mo slama dugu minu bursu ko mo chambe utafi ku don ci kata to kalana wafo to kalane kafri kalande olu bolo ni den ni a ci ka taa wa ko ni den effectivement ko ni den wa ko dem sun nutara to kana ubice with lomi ubido fen chaman kono o kuma bang kumbu den ci kata bulon kulon kana ou bien kata madrasa la pour que au moins an de masika foike abisa ke islami abido arjana kono o de a laban ko bi se ka ke ko nyuma o de kuma me o kuma sisan gouvernement ni système mi ka ni système franco arabe na fo ni denci kata école la abise islam abi doni sur islamia la abise ga abdoni sur abaga dine fana do en même temps abi to fana to ya fana kala aba flabbe kala na flabbe abise ga to ya abise ga bara dama administration la abi bara ki administration la abise ga ta to do ga ta kalanke dine fana babulu o de ato bangbago bi de on blaga ta franco arabe o de avantage anyo de ki anyi franco arabe de ke ne franco arabe ke ne kalanke sunu daru hadis la ne Ousmane Soali Traoré no en kalanke daru hadis la Ousmane Salou kele madu jara kalando daru hadis la sunu en kalanke min fan imamu ne kalanke ale de en 86 ne Ousmane tana an kumbi classe na après antla ga nyon so Niger Université Islamique la en kalanke no fana en spécialité donc ne spécialité que Niger au kofe net la ka bourse sur kata français kata kalanke to kono mina so ne kuma franco arabe ne kun se kata kalanke to dula o de avantage ibi français ke ibi la ka arabe ke culture flabi bulu ni culture flabi bulu fana i ka doni de lendo ibi ko chaman famia jena ma awara be baraka chugodi ka fagi yele no ka université do de dale wa ou bien abaka ko ka chugodi ka fagi yere nana idée an université